Biye tarata ye Desanburu kalo tile 31 san 2024 an minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen. Aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna état-major général des armées ale bɔla ka kunnafoniya o yɛrɛ kɔni jɛsa a y'a yira k'a fɔ an ka fangatigilamɔgɔw ka sanfɛ wulikajɔ kɔnɔna na ni tile filana o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to banbagaci caman o yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na o y'a yira k'a fɔ Desanburu kalo tile 27 san 2024 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye banbagaci dɔ ye ni olu yɛrɛ kɔni tun bɛ pick-up kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ pick-up yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna na ko u yɛrɛ kɔni ka mototigi kelen tun bɛ yen nɔ min yɛrɛ kɔni tun bɛ ka dugudenw ko olu yɛrɛ kɔni bagabaga a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye an ka lakana tigilamɔgɔw ye u yɛrɛ kɔni bɔla ka pick-up ye ani banbagaci ninnu ko o bɔnɛ u ni na Duanza ale marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka sigida min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Dunko ye a yirala k'a fɔ tuguni Desanburu kalo tile 28 san 2024 kɔnɔna na ko pick-up dɔ o yɛrɛ fɛnɛ kɔni sɔrɔla yiriju jukɔrɔla dɔ la min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na banbagaci minnu ni olu yɛrɛ kɔni ɲɛda kun datugulen no yiriju jukɔrɔla la a yirala k'a fɔ an ka lakana tigilamɔgɔw u ka wulikajɔ o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to ni banbagaci ninnu bɔnɛna u ni na Kidali ale marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka marabolo min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Zakak u tilala tuguni k'a yira k'a fɔ Desanburu kalo tile 29 san 2024 kɔnɔna na u bɔla ka banbagaci dɔw yɛrɛ fɛnɛ sɔrɔ tuguni yiriju jukɔrɔla o yɛrɛ kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye tisɛlite ale marabolo kɔnɔna ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidalikaw olu fɛ yen nɔ k'u yɛrɛ kɔni bɔla ka banbagaci ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ bɔnɛ u ni na fɛn min yɛrɛ kɔni ye état-major général ye a yɛrɛ kɔni foli bila ani tasi bila ko o kɛ ka ɲɛsin an ka lakana tigilamɔgɔw ma u ka wulikajɔ ale hukumu kɔnɔna na a tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko a tilala tuguni ka kunnafoniya ko o yɛrɛ kɔni jɛnsɛ ka ɲɛsin jamanaden bɛɛ lajɛlen ma ka hakilinasigi ko o yɛrɛ kɔni daɲɛ yir'u la ka sababuya kɛ a y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ka baara yɛrɛ kunba ye min ye o de ye ka dugudenw lakisi ka tila tuguni k'o bololafɛnw lakisi. Halisa an bɛ to an ka fanga tigilamɔgɔw ka kunnafoniya kɔnɔna na an ka premier ministre général de division Abdoulaye Maiga a yirala k'a fɔ ale bɔla ka ɲɔgɔn lasigi o yɛrɛ kɔni kɛ sibiridon ni maliyɛndenw ye maliyɛnden minnu ni olu sigiyɔrɔ bɛnnen no Niger ale jamana kɔnɔna ma o y'a yira k'a fɔ ɲɔgɔn dalajɛ yɛrɛ kɔni kɛnɛ maa min ɲɛma sa o de an ka ba Maliba ale lasigiden min bɛ Niger fɛn min yɛrɛ kɔni maliyɛndenw ka ɲɛma min ni ale bɛ Niger ale bɔla ka foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin an ka premier ministre ma ani an ka jamana ɲɛmɔgɔ mɔgɔ général Assimi Goïta o y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni ɲagalenen no kosɛbɛ ka sababuya kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka lakana tigilamɔgɔ ninnu u bɛ ka wulikajɔ min yɛrɛ kɔni kɛ an ka faba o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ u yɛrɛ kɔni tilala tuguni k'a yira k'a fɔ u bɛ foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔ damadɔ ninnu ma ka sababuya kɛ u yɛrɛ kɔni bɛ Niger ale marabolo kɔnɔna na a yɛrɛ kɔni kɛlen no i n'a fɔ u bɛ an ka Maliba ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na foli bila ani tasi bila u yɛrɛ kɔni o kɛ ka ɲɛsin an ka ɲɛmɔgɔw ma. Halisa an bɛ to an ka faba ale kunnafoniyaw kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni an ka faba karamɔgɔ damadɔ ye Imam Mayi Watara ale ni Abdoulaye Goïta a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni welela kunun tɛnɛndon Desanburu kalo tile 30 san 2024 kɔnɔna na an ka kiiri tigilamɔgɔw fɛ u y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni wele kun yɛrɛ kɔni kɛla min ye sa o de ye ka sababuya kɛ olu yɛrɛ kɔni kun ye kuma dɔ fɔ kuma min ni o yɛrɛ kɔni ma kɛ an ka fanga tigilamɔgɔ olu jɛnɛ ye nka a yirala k'a fɔ bi tarata don Desanburu kalo tile 31 san 2024 kɔnɔna na ko u yɛrɛ kɔni segila ka na so. A bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Isa Kawujini ye ale yɛrɛ kɔni ka kuma kunsela an ka fanga tigilamɔgɔw ka kiiri tigilamɔgɔ plutôt a bɛ wagati damadɔ ɲɔgɔn kɔ bɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Isa Kawujini ye ale yɛrɛ kɔni kun lasela an ka kiiri tigilamɔgɔw ma kunu kunnafoniya o yɛrɛ kɔni jɛnsɛla u y'a yira k'a fɔ Isa Kawujini a yɛrɛ kɔni bɛna san 2 o yɛrɛ kɔni kaso ɲɔgɔn kɔ bɔ min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ san 1 a yɛrɛ kɔni b'o kɛ kaso kɔnɔna na san 2nan ko a yɛrɛ kɔni b'o kɛ k'a sɔrɔ a yɛrɛ kɔni ma bɔ ka taa jamana kɔkana fan si la. Ka sanga ni AES ale kunnafoniyaw kɔnɔna ye a bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni kun ɲɔgɔn kɔ bɔ kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni kun jɛsɛla nka a yirala k'a fɔ kunu fɛn min yɛrɛ kɔni ye AES jɛkulu u yɛrɛ kɔni ka web TV o yɛrɛ kɔni logo o yɛrɛ kɔni dilanna logo min ni a yɛrɛ kɔni yirala k'a fɔ a yɛrɛ kɔni ja yɛrɛ kɔni kan Confédération des États du Sahel o yɛrɛ kɔni kɛlen no k'o k'a kan o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira tuguni k'a fɔ u yɛrɛ kɔni ka devise ye min o de ye dugukolo kelen ani fɛn min yɛrɛ kɔni ye jamana kelen ani dakan kelen u yɛrɛ kɔni o suganti ka o kɛ o ka devise ye an bɛ Ala deli Ala ka kɛ hɛrɛ ye.
An bɛ taa fait divers ale la a yirala k'a fɔ kabakokoba dɔ o yɛrɛ kɔni kɛla an ka faba ale kɔnɔna na kari do décembre kalo tile 29 san 2024 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ nin kabakoko yɛrɛ kɔni tala k'a ɲɛsin ma min ma sa o de fɛn min yɛrɛ kɔni kafe feerela dɔ ye kunnafoniya olu yɛrɛ kɔni bɔla dasa dɔw yɔrɔ min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye an ka lakana tigilama dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka gendarmerie ma ko olu yɛrɛ kɔni to u ka sufɛ patrouille dɔw o yɛrɛ kɔni senfɛ ko u yɛrɛ kɔni bɔla k'u tigɛ da musolaka dɔw kan u y'a yira k'a fɔ ni musolaka ninnu fɛn min yɛrɛ kɔni ye pièce ni an bɛ olu wele ko papier sɛbɛntiya o yɛrɛ kɔni kun t'u bolo ko o yɛrɛ de kɔni kɛla sababu ye ka to u ye ni musolaka ninnu minɛ ko u tilala tuguni ka kuntan ko o yɛrɛ kɔni ta k'a ɲɛsin ni musolaka ninnu kan o hukumu de kɔnɔna na ko u kɛlen ka o ta k'a ɲɛsin ni musolaka ninnu kan ko u yɛrɛ kɔni kun bɛ ka yɔrɔ ɲini yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na u yɛrɛ kɔni bɛna ta kuntan ko ta k'a ɲɛsin ni musolaka in kan o hukumu de kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ u yalatɔla sa ko u yɛrɛ kɔni ta la bɛn kafe feerela dɔ ma ni ale yɛrɛ kɔni daga yɔrɔ bɛnnen no suguni kɔ autogari ale yɛrɛ kɔni ma u y'a yira k'a fɔ kafe feerela ale yɛrɛ kɔni dasa ye ko ga ko kunnafoniyaw kɔnɔna na ko kafe feerela a yɛrɛ kɔni ma jɛnɛ ye cogo si la fɛn min yɛrɛ kɔni an ka lakana tigilamɔgɔ ninnu u ka taa kuntan ko kɛ ale ka kafe feereyɔrɔ la ka sababuya kɛ kunnafoniyaw kɔnɔna na ko a y'a yira k'a fɔ ko kuntan ko o yɛrɛ kɔni bɛna ni gɛrɛsɛgɛsiri ye ale ka yɔrɔ la ko n'a sɔrɔ ko n'u bɛ se k'u ma janya ka bɔ a ka yɔrɔ la o hukumu de kɔnɔna na kunnafoniyaw olu bɔla ka yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni lakana tigilamɔgɔ ninnu ye ko u yɛrɛ kɔni u ma janya kafe feerela in na ko u taala yɔrɔ wɛrɛ la ko ga ko u tilala ka segin ka na kafe feerela in nɔfɛ kuma ɲɔgɔnyaw ko olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a kɛla sababu ye k'a to fɛn min yɛrɛ kɔni lakana tigilamɔgɔ ninnu olu yɛrɛ kɔni ma faamuya jɔnjɔn sɔrɔ a la ka sababuya kɛ ko olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko fɛn min yɛrɛ kɔni dasakɛ ye ni ale ka baara bɛnnen no kafe feere ma ko a yɛrɛ kɔni bɛ k'a ka dasaya yir'u la o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka lakana tigilamɔgɔ ninnu kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko gendarmerie ma ko u yɛrɛ kɔni bɔla ka marifa ko o yɛrɛ kɔni ci kafe feerela in na u y'a yira k'a fɔ marifa min yɛrɛ kɔni cila kafe feerela in na ko u yɛrɛ kɔni bali 7 ko u ye o ɲɔgɔn kɔ de k'a la o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni sigiɲɔgɔn ye ko u yɛrɛ kɔni bolila ka nin cɛlaka in ka a yɛrɛ kɔni ta ka lakana tigilamɔgɔw sɛgɛrɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ bali o yɛrɛ kɔni kɛla kafe feerela min na ko a yɛrɛ kɔni bɛ ka maaw ka bolo kan fɛn min yɛrɛ kɔni ye gendarmerie maa minnu fana ye nin kɛ ko u yɛrɛ kɔni bɛ brigade de recherche maaw ka bolo kan walasa ka a ko tɔ ka a sɛbɛntiya an bɛ ala deli badanɛ ma ala ka a di ani alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen ma kan an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ kan an kisi nin kunnafoniya sugu ninnu ka sanga ni wagati ale cogoya ye san a bɛ ka surunya a banda na kɛrɛnkɛrɛnnenya la san banda ale fɛti ni an bɛ ale wele ko 31 a yirala k'a fɔ jateminɛ dɔw olu yɛrɛ kɔni kɛla an ka jamana kɔnɔna na kosɛbɛ ka sababuya kɛ san tɔw yɛrɛ kɔni na ni 31 a yɛrɛ kɔni kun bɛ masurunya fɛn min yɛrɛ kɔni kun ye dugudenw ye bɛɛ lajɛlen kun bɛ girin nka a yirala k'a fɔ nin wagati damadɔ yɛrɛ kɔni na ko girin o yɛrɛ kɔni fanga dɔgɔyala kosɛbɛ fɛn min yɛrɛ kɔni duguba kɔnɔnaw ye fo ka taa se burusi kɔnɔnaw yɛrɛ kɔni ma an bɛna farikolo ɲɛnajɛ ale kunnafoniyaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye an ka samatasɛgɛw ye ko olu yɛrɛ kɔni sen tɛna ye ɲinɛ sani ale yɛrɛ kɔni na o y'a yira k'a fɔ fɛn min an ka samatasɛgɛw ye ko olu yɛrɛ kɔni sen bɔla maa minnu fɛ sa o de ye mura bitun ni o yɛrɛ kɔni ye moritanikaw ye ko o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to u sen bɔla ɲinɛ ale sani na an bɛ foli lase an lamɛnbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen ma an minnu b'aw ci bila ka anw lamɛn su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen mali kɔnɔ ani mali kɔkan ani yafadeli an b'o kɛ aw bɛɛ lajɛlen ni sanyɛlɛma yɛrɛ kɔnɔna ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛɛ sini ni ala man ka jɔnya jira n na